Biye tarata don ye Octobre kalo tile 28 san 2025 Bamako News TV jabarani filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ yaasa ka taa ni ka segin ka se ka o nɔgɔya Bamakɔ ani a ɲɔgɔnnaw la. Mali mobili bolilaw ka jɛkulu ni o ye transporteur routier ye, olu ye a laɲini k'a fɔ k'u bɛna u ka bolimafɛnw ni o ye bisiw ye olu dɔw bila maaw ka bolo kan, wa minnu sɔngɔ yɛrɛ tɛna caya fɛnɛ. Bala ninnu kɔni bɛna boloda u fɛ ka daminɛ bi tarata Octobre kalo tile 28 san 2025 ka taga a bila kari la Novembre kalo tile 2 san 2025. Bisi ninnu bɛna taa ni ka segin kɛ waati minnu na o de ye nɛgɛ kaɲɛ 6 ka taa bila a kaɲɛ 11 na. N'o bɔra yen nɛgɛ kaɲɛ 15 ka taa bila a kaɲɛ 20 na. O siratɔgɔw fɛ u kɛlen don k'a tila cogoya min na o de ye nin. Sira min bɛ taga Bangeda ni olu maaw bɛ taa bisi ninnu ta Tour d'Afrique la, maa minnu fɛnɛ bɛ taa Sanakɔrɔba olu bɛ se ka taa u ka bisiw ta Tour d'Afrique la. O kɔfɛ sira minnu bɛ taa Pankurun jigikɛnɛ kan n'o ye aéroport taasiraw ye, o maaw bɛ se ka taa u ka bisiw ta kɛnɛ min tɔgɔ dalen don OMS la o yɔrɔ la. Moribabugukaw olu bɛ taa u taw ta Gabriel Touré tournant na. Minnu bɛ taa Kati poste kɔrɔ la olu bɛ se ka t'u taw ta Carrefour des Jeunes na Bamakɔ. Minnu bɛ taa Samaya olu fana bɛ taa u taw ta kɛnɛ min tɔgɔ dalen don OMS la. Samakɔkaw fana o kelen don. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. An ka jamana minisiriso min bɛ yen nɔ n'a ɲɛsinnen don lakana sabatili ma jamana kɔnɔna na n'o ye ministère de la sécurité de la protection civile ye, a ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ fɛn min ye passeport AES ye olu dilanni ye ayiwa olu daminɛna kura ye kabini kunungo sɔgɔmada fɛ n'o bɛnna Octobre kalo tile 27 ma san 2025. An ka jamana minisiri min bɛ yen nɔ n'a ɲɛsinnen don denmisɛnninw ka kow ma farikolo ɲɛnajɛ ani o n'a ɲɔgɔnna caman, a kɛlen bɛ ka wele bila jamana denmisɛnninw ni olu ye denmisɛnninya ka mɔgɔw ye fo ka taga se kunnafonidila minnu bɛ yen nɔ ani minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ni jama kɛlen don k'u kanu kosɛbɛ. U kɛlen bɛ ka wele bila ninnu bɛɛ lajɛlen ma u bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Stade Mamadu Konate dalala la bi wulada in na. A lajɛ a kun ye fɛn min ye o bɛ taa fɔ kɛnɛba in kan. A kɛlen bɛ ka wele bila kosɛbɛ walasa denmisɛnninnakaw ka bɔ ka jaabi sabu ka d'a kan ci gɛlɛn de bɛ yen nɔ min bɛna f'u ye. ANPM Agence nationale de presse du Mali ale ka baaraw nun donna kura ye. O jama darajɛ kɛra CCB la Centre international de conférence de Bamako. A kɛnɛ ɲɛmaya tun bɛ maa bolo maa min n'o ye an ka kunnafoniko minisiri ye. An bɛ don min na iko bi n'o ye Alihamdu Akiliyɛni ye. Maa wɛrɛw tun bɛ a kɛnɛ kan i n'a fɔ minisiri min ɲɛsinnen don an ka danbeko ani an ka seko ni dɔnko ma Mamu Dafe fo ka taga se minisiri min ɲɛsinnen don kɛnɛya ani ɲɔgɔn dɛmɛ baaraw ma an ka jamana kɔnɔ n'o ye Dr Colonel Asaba Jalo Ture. Nin kɛnɛ min filɛ nin ye a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ka sabati ka ɲa an ka kunnafoniko o minisiriso ka labɛn bɛɛ kɔnɔna na ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la AMAPU maaw olu ka wuli ka jɔ an b'a jira aw la k'a fɔ ANPM ka nin baara ninnu a bɛɛ lajɛlen bonya kuntan bɛ ka di maa min ma o de ye an ka jamana minisiri ɲɛmaa ye Général de division Abdoulaye Mayiga. An bɛna an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw ye. Côte d'Ivoire jamana kan sɔrɔdasiw ka pankuru dɔ bɛ yen nɔ min binna pankurun jigikɛnɛ yɛrɛ kan. Kunungo tɛnɛn n'o bɛnna Octobre kalo tile 27 ma san 2025 ka bɛn ni nɛgɛ kaɲɛ 13 ma n'o ye selifana tile waati ye. Nin pankurun min filɛ nin ye a tɔgɔ ye ko hélicoptère Mi-24-2. Ni hélicoptère Mi-24-2 min filɛ nin ye ni sɔrɔdasiw ta don a yirala k'a fɔ a wulitɔ fiɲɛ dɔw tun bɛ pankurun in na. O kɛra sababu ye pankurun in a ma se ka taa yɔrɔ jan. K'a binna a wulitɔ a bɔra ka bin. An b'a yira aw la k'a fɔ a kɛra Côte d'Ivoire dugu min pankurun jigikɛnɛ kan o de ye Kɔrigo ye. Cameroun jamana kan kalata minnu ni olu bɔra ka kɛ sisan u ka jamana ɲɛmaa Paul Biya ale ye kɔrɔta sɔrɔ kosɛbɛ. A ye se sɔrɔ ni hakɛ min ye o filɛ 153 bɔɲɔgɔnko a ye o de sɔrɔ o kuru kɔnɔna la. Min bɛ yen ni o ye filanan ye n'a n'o kun bɛ ɲɔgɔndan na Isa Turuma ale ye 135
a n'a kunkanfɛn ale ye o sɔrɔ. Nin b'a yira k'a fɔ ayiwa sebaaya o bɛ Paul Biya bolo ale de kɛra jamana ɲɛmaa ye k'a sɔrɔ a si bɛ san 92 bɔɲɔgɔnko la. Nin de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sidimanw na. Aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la. Aw k'an bɛn don n'a nataw la.